N balima Cherifla jabarani lajɛbaw, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn, kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu sɔgɔlen bɛ na nin waati in na an danbe kɛnɛ kɔnɔ. An y'a fɔ aw ye, an danbe ye jɛmukan ye min sigira Cherifla jabarani ɲɛmayaso fɛ, walasa an sisan denmisɛnninw, fɛn kɔrɔ minnu tɛmɛna ani an ka maakɔrɔ minnu b'an bolo, an ka se ka dɔ sɔrɔ u fɛ. O hukumu kɔnɔna na, bi an danbe kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ Mahina. Mahina ye dugu kɔrɔba ye jamana in kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ nɛgɛsira taama, minnu b'a dɔn kosɛbɛ, n'o ye arayi sira ye. O hukumu kɔnɔna na, bi an ni an ka maakɔrɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo. Yanni an ka don kuma kɔnɔna na, an bɛna kuma d'a ma, a b'a a tɔgɔ n'a jamu fɔ. Mamadu Sisɔkɔ dit Kawuni, ne wolola Barinta Waliya. An bɛ Mahinandi. Mahinandi, an bɛ fɛ ka an fa ɲininka, Mahinandi a nana cogo di, a n'a a sigira cogo min, a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Alhamdulillah, n bɛ mun dɔn a la, Mahinandi sigira cogo min, a sigira k'a sɔrɔ an ma wolo, hali an fa ma wolo. O ta min na, o kɔni baro bɔra ɲana maa ye. Mais a sigili, a bɛ komi cikɛ buguda, cikɛ yɔrɔ de don, dugu tun tɛ. Mɔgɔw bɛ bɔ Jalola ni Mahina de, parce que siya saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Kakɔrɔw b'a la, fulaw b'a la, daɲɔgɔnw b'a la. Olu sigira k'a sɔrɔ ne ma wolo, mais a kɔni bɛɛ fɔra ɲana. N wolola ka minnu sɔrɔ yan, o de tarawelew bɛ yan, ani fofanaw fɔlɔ de nana, aw ni numuw nana ɲɔgɔn fɛ. O kɔfɛ danbɛlɛw nana, sori danbɛlɛ ninnu ka famille, olu nana, a tɔ ninnu nana ka fara olu kan. Ne yɛrɛ Barintanka de, ne wolola Barinta Waliya, mais ne yɛrɛ ka sigi yan, ne fa ka sigi yan 1960, ale fatura, fo k'a bila bi la, ne bɛ Mahinandi yan. Mais a bɛ a fɔlɔ la cikɛ buguda de ma, ka na ci kɛ ka taga, laban na a kɛra, a sigira ka kɛ dugu ye. Ne fa, an bɛ fɛ k'a dɔn, dugu tɛ taa dugutigi kɔ. Mahinandi sigi ni sisan cɛ, dugutigi joli tɛmɛna a la? E yɛrɛ kun bɛ se ka min dɔn a la, walasa an ka se k'a dɔn ani sisan cɛ dugutigi hakɛ min sigira, ayiwa, e ka se ka fɛn fɔ an ye a kan. Bon, mun fɔra n ɲana, n tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ kɛra n ɲana. Mun fɔra n ɲana, Jakitew tun ye yan mara, o y'a sɔrɔ indépendance man ta. O kɔfɛ Jalow y'a mara, Makan Jalo, o fana y'a mara. O kɔfɛ don ni marali indépendance kɔfɛ, marali nana fofanaw la. An fa mɔgɔ saba ye dugutigiya kɛ, n bɛ mun dɔn: Gunduma, Sega, Hamadi, Songalo, Biwale, n b'olu de dɔn. Minnu tanbɛra o kɔfɛ, n t'olu tɔgɔ dɔn dɛ. Ala sago sago. An fa, hakili la o ɲininkali faamuyara. An bɛ fɛ ka dɔn, Mahinani a sigilen bɛ mun ni mun kan? Yalima mɔni de bɛ yan, walima jago de bɛ yan, walima mun bɛ yan ni dugu sigilen bɛ a kan? Bon, ne bɛ mun dɔn a laban na, fɔlɔ kɔni, ka bɔ 1960 la ka na fɔ 70 la, yan sigilen bɛ fɛn fila de kan: cikɛ ni dusuya. Bɛɛ ka mara laban na ka fara a kan dɔɔni. Kɔfɛ san bɛ bi bi mun na, baara cayara, parce que fulaw bɛ yan, mɔnikɛlaw bɛ yan, segunkaw bɛ yan, motinkaw bɛ yan. Baara ni min bɛ kɛ dugu kɔnɔ bi, cikɛ b'a la, dusuya b'a la, parce que sogoko nɔgɔyara, dusuya nɔgɔyara, jago bɛ kɛ yan, ci bɛ kɛ, mais a fanba bɛ dugu sɛnbɛlen bɛ cikɛ de la ani mɔni faralen b'o kan ka bila jago la. Ne b'olu de dɔn a la. Hakili la, ne fa, o ɲininkali faamuyara. I ye maakɔrɔ ye, a ka d'an ye bi an k'i ɲininka, sabula ka sabu kɛ bi diɲɛ bɛ ka taga bolo min kan, yalima fɔlɔ mara tun bɛ kɛ cogo di, ani fɔlɔ mara tun bɛ jɔn bolo? An bɛ fɛ k'i ɲininka a la walasa ka se ka faamuyaliw d'a ma. An ka du, mɔgɔ min tun b'a kɔnɔ, an faw tun bɛ mɔgɔ 7 la, mais dutigi kelen pe de bɛ yen a bɛɛ la. N'o ye mun fɔ dɔrɔn, mɔgɔ si t'a bɔ o la. Bɛɛ bɛ baara kɛ n'o ka hakili de ye. An wolola k'o de to yen. Bon, ni n'o bɔra yen fana, den n'i wolola, e fa o ti, i tɛ maaw bolo dɛ. I fa ni cini walima i fa kɔrɔba, o de b'e lamara. Y'a mɛn? O fana, o mana fɛ ka dan yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ dan yen de, se ka tanbi yen na. An wolola k'o de ye. Bon, sisan n'i y'a ye k'a fɔ adamadenya lagosira. Bonya bɔra a la. Wallahi, n'i tun donna du kɔnɔ, i fa n'i fa fila n'i ba fila n'i kɔrɔ fila, i b'a bɛɛ dɔn, a bɛɛ tɔgɔ bɛɛ. N'i t'a tɔgɔ dɔn, i b'a fɔ n ba, o y'i ba ye, n kɔrɔ, n fa, n mɔcɛ, n mɔmuso, o de tun bɛ yen. Bi kumaw yɛlɛmara dɛ. Hali bonya yɛrɛ bolo, adamadenya tɔgɔ kan, musokɔrɔba, cɛkɔrɔba, o tɛ bonya ye. O an kɔni wulila ka mun to yen? Den ka marali, i bɛ gosi du kɔnɔ, ba tɛ kuma, fa tɛ kuma, mɔgɔ si. N'i ye tiɲɛni kɛ dɔrɔn, i fa ni ncinin dɔ walima i kɔrɔ b'i minɛ k'i gosi, mɔgɔ si da t'a la. Ne hali bi, o bɛ ne ka, o kɔni bɛ ne fɛ yan. Bon, n'a fɔra k'a fɔ ko ka bɛɛ bila i yɛrɛ ma, i tɛ fa dɔn, i tɛ kɔrɔ dɔn, adamadenya bɛ dilan cogo jumɛn? A bɛ daminɛ yanni ka Ala ni silamɛya dɔn. I b'a dɔn de fɔlɔ, nin de ye masa ye, n bɛ siran nin ɲɛ, i bɛ malo a ma. A bɛ daminɛ o cogo de. N'o tɛ yen, foyi tɛ yen. Ah bon, bi an bɛ bi mun na? Wala Ala ye n seere, hali kunu ɲɛ petinin dɔ bɛ lɛ ka n ko a na na, n ko ba, i ka kurusi layɛlɛ, parce que an bɛ k'an ka fɛn mun ye, halakili de don. Hɔrɔn e fɛn bɛɛ ni mɔgɔ bɛ sinima lajɛ, n k'a dogolen de don. N'a bilara kɛnɛ kan, est ce que mɔgɔ b'a lajɛ? An kɔni ma wolo ka nin sɔrɔ. An wolola de ni maakɔrɔba bɛ yɔrɔ la, hali n'a y'a sɔrɔ i kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen don, hali ni bɛ kuma, i bɛ yamaruya ɲini a fɛ. Ale de b'a fɔ i bɛ se ka kuma fɔ. Kuma bɛ yen, denmisɛn t'a fɔ, cɛkɔrɔba de fɔ, musokɔrɔba de fɔ, denmisɛn t'a fɔ. O bɛɛ bɔra a la. N'o bɔra a la, adamadenya bɛ gosi. Han, an b'o de la sisan. Mais n'i ye ne ɲininka, a ma nɔgɔ, sabula dutigi f'e ka kɛ dutigi de, k'a sɔrɔ hali n'i bɛ lɔgɔ de ɲini i ka du kɔnɔ, hali n'i bɛ manɛbiriya de kɛ, fo e de ka kɛ i ka dutigi ye. Kɔrɔ jumɛn b'a la? E de bɛ du musaka bɔ. Mais ne fana ye du bila muso bolo, k'o de bɛ jɔ fɛn bɛɛ la, i tɛ se ka du mara. F'an ka bɔ yɔrɔ de jateminɛ. Sinon ni du kɔni bɔra dutigi ka mara kɔnɔ, fo muso de ka kɛ dutigi, du tɛ yen tuguni. N'i y'a mɛn silamɛya, k'i b'i yɛrɛ dɔn de. N'i y'a silamɛya, k'i b'i fa n'i ba de, i bɛ bonya de. Han, ni nin jogo ninnu ma sabati adamaden na, i tɛ maloya dɔn, i tɛ foyi dɔn. Mun ka di i ye, ba kɛ. Est ce que silamɛya bɛ yen? Mais silamɛya yɛrɛ, an k'o to yen sa. Adamadenya de se ka dilan tant que ni bonya tɛ yen. An b'o wagati de la. Mais caman bɛ yen, a bɛ dutigiw la, parce que ne kɔni bɛ dasa de. N'a ka di, i bɛ se ka bɔ n ka mara de kɔnɔ. Mais mun tɛ se ka kɛ ne ka du kɔnɔ, mun tɛ se ka kɛ, n bɛ se ka kɛ du kɔnɔ, ne den se k'a kɛ, n bɛ jɛ kɔ. N'a ka di, n ka saraka la, n bɛ jɛ kɔ. I kɛra fɛn fɛn ye, n tɛ sɔn o ma. Ne fa, hali sisan an bɛ lamɔ kuma kɔnɔna na. Fɔlɔ fɔlɔ, o tun b'a fɔ cogoya min na, an bɛ burusi kɔnɔna na ko ni burusi kɔnɔdenw tun mana taa duguba kɔnɔ, mɔgɔw tun bɛ ɲɛbɔ fɛ, ka sabu kɛ i bɛ taa sɔrɔ mara kun ka ɲi u ma, o lamɔnen don ka ɲɛ. Mais an bɛ don min na i ko bi, maa caman ka yeta ni u ka fɔta bɛnna kan k'a fɔ ko ayiwa, burusi kɔnɔna mara tiɲɛna yen kosɛbɛ, hali mara yɛrɛ sɔrɔ ka di duguba kɔnɔ bi ka tɛmɛ yen kan. Yalima sababu jumɛn de nana ni maraw tiɲɛni ye burusi kɔnɔna na? Bon, ne kɔni, n'i ye ne ɲininka, ne b'a fɔ n k'a bɛ dutigiw de la, sabula den ko n'i y'a kɛ commandant ye, i bɛ nisɔngɔ fɔlɔ sara ale de ma. N ko i mankan mɔli, walayi, n'i tun sigira dumuni kun na, ah, i b'i sɔn sɔrɔ de. Puis encore, n'i y'a jɔ cɛkɔrɔba kelen ɲɛna, dɔ b'i gosi i kɔ, i b'i jugun biri. Ba tɛ kuma, fa tɛ kuma. Mais n'a fɔra i yɛrɛ y'i den ma fɛlɛ k'o ka fisa n'i ye, e se k'a fɔ nin man ɲi, e se k'a fɔ nin ka ɲi. N'o tɛ, i ye mun fɔ? Walayi, ne tagara Bamakɔ ni n den dɔ ka kɔɲɔ la. O an tagara, an ɲɛsinnen bɛ mairie la, mɔgɔ 27 de tun mairie bɛ yen. Anw siranna, an ye dunan, sigiyɔrɔ t'an bolo. An sinna denmisɛnninw ma, a bɛɛ wulila ka sigiyɔrɔ d'an ma. Mais an fɛ yan bi, i bɛ se ka taga se denmisɛnnin ma, wula kɔnɔdenw, u t'a dɔn yɛrɛ mɔgɔ de don. I bɛ don Sotrama kɔnɔ Bamakɔ, n'i donna ni cɛkɔrɔba de ye, n bɛ ne sigi yan, n'i bɛ jigin, n b'i ka passe sara. I ye mun fɔ, o ye tiɲɛ. Mais a bɔlen b'an yɛrɛ de la, parce que an ye denw lajɛ k'u fisaya an yɛrɛ ye. Ne kɔni tɛ se ka jɛn n'a ye, ayi. Ne bɛ sɔn dɔ in de ma, an ka sa fantanya kɔnɔ, mais den f'i ka kɛ ne den de ye. I ka ne bonya, i ka n fa, i fila, n fa, i fa filanw bonya, k'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ i ye den de ye. Mais k'a fɔ k'i ye minisiri de ye, k'o b'a to ne bɛ tugu i kɔnɔ. Mais an ye an yɛrɛ de ye mara labila du kɔnɔ. Mais a sababu ba ba ba, a bɛ dɔw bɛ cɛw la, dɔw bɛ muso. Ne tɛ se ka baga musow ma. O muso maralen bɛ mɔgɔ de ma. Mais ne fana ma jɔ i jɔyɔrɔ la, den bɛɛ b'a yɛrɛ ɲɛ, a bɛ taga fɛ, e se ka mako dilan, a se ka dumuni sɔrɔ i fɛ, wajibi la. Awa, mara bɛ yen wa? Han, ni ba fana jɔra fa jɔyɔrɔ la, ba de bɛ kɛ fa ye. N'o dun kɛra dɔrɔn, o ye du cilen de. Ne kɔni ka miiri y'a y'o de. O kelen kɔnɔna na, an bɛ mara kɔnɔna na. Mara sinsinna ye danbe ye. Yalima danbe ko yɛrɛ, o bɛ cogo di bi? Sabula bi an ɲɛ b'a la, jamana in a den caman de bɛ kasi la bi danbetanya na. Bon, maaninfin dun ka mara tɛ se ka dafa fo ka taa sɔrɔ danbe dafalen bɛ. Danbe bɛ ka tunu. Yalima i bɛ se ka mun fɔ o la, ani maaw bɛ se ka na danbe kɔnɔ cogo di, ani danbe yɛrɛ jumɛn de don min b'a to mɔgɔw ka se ka faamuya sɔrɔ ani ka hakili sɔrɔ ka kɔsegin ka na an danbew ma? Ni ba ni fa yɛrɛ ma danbe k'u yɛrɛ la, den se ka danbe sɔrɔ. Sinon maninkaden i tun ta ye kaso la k'a ye suɲani kɛ, o bɛ fɔ denmisɛnnin ɲana k'a fɔ anw ka siya, an bɛ baara de kɛ k'an wɔsi sɔrɔ ka balo o la, mais an tɛ sɔn ka taga mɔgɔ wɛrɛ ka kini tɔ dun. Ni ne denmisɛn ma dala ka 100 billet kura kura bin ne ɲɛ pɔnda la, n bɛ taa apprenti ɲa la. Wallahi, o y'a sɔrɔ n fa sara 1960. Ne fa banna, n'a n'a ye di n ba ma ko i ye nin sɔrɔ cogo jumɛn? Ko n y'a ta pɔnda la, ko n ka taga bila nɔ la. A bɛ ni Alaw tɛ dɛ, n tagara bila yen dɛ. Ko e a ma bɛn ko pour que e b'a ta. Bon, n'o yira la den na, est ce que e bɛ suɲani kɛ? Mais wari bɔra yɔrɔ yɔrɔ la, e b'a minɛ, a suɲara wa, a kɛra fɛn fɛn ye, e b'a minɛ k'a dun. O bɛ lanbe bɛ sɔrɔ o la. Fo siya bɛɛ lajɛlen ka i danbe de dɔn. Maninka k'a kɔrɔ, Fula, Sɛnɛfɔ, nin bɛɛ lajɛlen, n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ, an bɛɛ ka kan k'a dɔn mun ye min ye. Walahi, n'i tun ye maninka den sɔrɔ kaso la k'a ye suɲani kɛ, ne tun ma ma dali k'a ye. Mais f'i ka baara de kɛ de. Danbe ye mun ye fɔlɔ? I ka malo mɔgɔw ma k'i yɛrɛ de damu, i ka jigo kurunya to ye. Suɲa ni jatɔya, faniya, fɔ kalontigɛ, baarakɛbaliya, i ko o tɛ mɔgɔ danbe ye. O ni i fa, i mɔcɛw ye jamana mara, e dun kɛra son de ye, e kɛra sunkuruntigɛla de ye, e kɛra kalontigɛla de ye, lanbe tɛ la. O i jamu bɛ se ka kɛ Jalo, mais danbe t'i la. I bɛ kɛ Sisɔgɔ, i tɛ Sisɔgɔ ye. Sinon maninkaden a bɛ sɔn ka wɔsi ka baara de kɛ. A tɛ sɔn dɔ in fana ma ko dundan nana fɛ, a ka taga o ka dumuni tɔ kɛ ka k'o ka ciden ye, a t'o kɛ. Mais bi, o bɛɛ bɛ sɔrɔ an na. O ye danbe tiɲɛli de ye. O ni mɔgɔ nan'i fɛ, a bɔra dugu de la, ni wari nana, a kɛra fɛn fɛn ye, a kɛra a bɛna dɔ fara aw de fanga kan. Mais aw man kan ka taga juru ta o ma, walima ka taga o ka kinitɔ dun, walima k'o ka ciden ɲa kɛ. O tɛ mɔgɔ danbe ye. Aw b'a kɔrɔ sa, bolofɛn kana tiɲɛ. K'a fɔ fana fɛn b'a bolo, an ka a ka fɛn tiɲɛ, o tɛ danbe ye. O aw b'a dɛmɛ, n'a ye fɛn sɔrɔ, aw bɛɛ bɛ aw bɛ sababu dɔw bɛ n'a la. O hali n'i ye baara k'a bolo, i bɛ dɔ sɔrɔ. Mais e kana taga suɲani k'a fɛ, walima ka taga k'a ka ciden, walima ka muso ɲini k'a o tɛ mɔgɔ danbe. O bɛ mɔgɔ danbe b'i la de. Donc n'i kɛra Sisɔgɔ ye, o kɔrɔ i k'i yɛrɛ dɔn. Mais n'i ye suɲani, i kɛra sun ye, i kɛra jatɔ, e tɛ Sisɔgɔ ye. A jamu de b'i la, mais lanbe t'i la. Lanbeya tɛ jamu ye, o i jigo de ye lanbe ye. Ni jigo ma ɲa, foyi tɛ yen. O la, an fa, sisan i ye fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelen fɔ i yɛrɛ kun ka kuma kɔnɔna na. I y'a yira k'a fɔ ko a fɛn o fɛn, e t'a da foyi kunna, i b'a ta a da dutigiw de kunna. Yalima sisan e yɛrɛ kun, dutigi bɛɛ kana ka i jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na, ani kana ka fɛɛrɛ jumɛn ta min b'a to lamɔ min tiɲɛna ani danbe min bɛ ka lakari, a bɛ se ka segin minɛnw kɔnɔ cogo di? Bon, dutigi kan ka jɔ yɔrɔ mun na, a bɛ kɛ se tɛ ne ɲɛ, n ye muso furu ka den sɔrɔ, gɛlɛya bɛ se k'i sɔrɔ, mais o tɛ mɔgɔ danbe b'i la. O ni furu in kɛra hɔrɔnya de kɔnɔ, a kɛra balimaya de kɔnɔ, sɛgɛn bɛ se ka cɛ sɔrɔ, muso bɛ a dɛmɛ. An wulu la k'a to an baw tun bɛ ci kɛ malo, saɲɔ, funiw, kabaw, u t'a feere, o b'a di dutigi de ma k'a dɛmɛ. A kɔrɔ ye mun ye? Pour que i kana malo, i kana dɛsɛ ka du kɔrɔ. Mais bi, n ye dɔ fɔ cɛw la, mais sincèrement, baara tiɲɛna yɔrɔ ka ca. Mais ne yɛrɛ sen bɛ yɔrɔ ye mun ye? Fo dutigi de ka jɔ dutigiya la. N'i tɛ sɔn ka dun ne ka yamaruya kɔnɔ, ne bɛ jɛ kɔ de. Den walima muso, i bɛ jɛ a kɔ dɔrɔn, sinon a b'i lanbe bɔ i la. O n'a tora ale t'a la ko min man kan ka kɛ, o ka kɛ. Den bɛ fini min dun du kɔnɔ ka bɔ n'a ye, n'a bɔra kɛnɛ ma, i kana fɛn wɛrɛ fɔ. Fa ni ba tɛ sen b'a la, fa de b'a ye. Ne kɔni, Ala ye n seere, mɔgɔ kana kuma ka farati, mais a tɛ kɛ. Ni ne kɔni y'a ye n ka du kɔnɔ, i bɛ se k'a kɛ kɔfɛ de, mais a tɛ se k'a kɛ n ka du kɔnɔ. N t'a ye. Ni n y'a ye ani balima dɔ du la, a mɔgɔ fila bɛ yan, a bɛɛ bɛ furu la, n y'u ye cogoya mun na, n kumar'u fɛ, u y'a bila fo furu la, n ma ɲɔgɔn kɛ. Kuma tɛ ne ka du kɔnɔ la ma. Ɛ, a den bɛɛ lamɔ de dɛ, nin ma ɲi, nin ka ɲi, n'o ma f'a ɲɛ, fo e k'a lajɛ, n den de don, n y'a bila a yɛrɛ ma komi bɛɛ kan. Ɛ, a bɛ lamɔ cogo di? Fo an ka jɔ dɔ in de la. Hali ni se t'an ye, an denw y'an den de, y'an muso y'an musow de, k'u ladi. N'u dɛsɛra, Ala bɛ mɔgɔ seereya. O i dɛsɛra, i kumara, o ma fɛn ɲa. N'i ye gosili kɛ, fɛn o bɛ fɛn tiɲɛ i dusukun na kɔni, i b'a yira k'a fɔ a man di. Mais n'i faral'u kan, donc olu fisaya n'i ye. Dutigiya tɛ yen tuguni. Donc fo ka sɔn dɔ in de ma, dutigi de ka kɛ dutigi. O bɛ kɛ cogo jumɛn? I yɛrɛ ka du musaka ni ko ɲini, i dasara cogo o cogo, ni jɔyɔrɔ dɔw b'i la, denw b'i lamɛn, musow b'i lamɛn. Mais ne y'a bɛɛ to muso bolo, a b'a sago de kɛ, denw b'u sago de kɛ. E tɛ se ka dumuni d'a ma, i t'a dɛmɛ a fɛɛrɛ ye k'a bila sira kan. Ni den lamɔna dɔrɔn, i dahara. O anw ka banki tɛ foyi ye. Den ma nasi, n'i ye dencɛ sɔrɔ dɔrɔn, k'i ye dɛmɛbaga sɔrɔ. Ni den ye den ɲɛnama de ye, n'a si ye san 15 dɔrɔn, gɛlɛya banna. A bɛ ci kɛ k'i balo, a bɛ se ka lɔgɔ ɲini k'i balo. Mais n'a ma lamɔ, a bɛ suɲani de kɛ, bɛ vagabɔnya de kɛ. O de yɔrɔ la n ko muso ni den de bɛ, muso ni cɛ de bɛ du dilan. Ni muso kɛra i ta ye dɔrɔn, wala i den bɛ k'i ta ye. An ka sɔn ma, ni muso y'i lamɛn, den b'i lamɛn. E ko mɛn man ɲi, muso k'a man ɲi, den dun b'aw fila den ni ɲɔgɔn cɛ, wajibi a b'a lamɛn. Mais ni muso t'a to i t'a la, den bɛ se k'a to i t'a la cogo? O bɛ bɔ mun na? Fo cɛ de ka jɔ a jɔyɔrɔ, que ça soit ka to du kɔnɔ ou bien n ka yafa ma, a banna. O de bɛ na kelen. An fa, nin waati in kɔnɔna na, an ka jamana kɔrɔn tilebi fan bɛɛ lajɛlen fɛ, fɛɛrɛ kelen min ni hakilina kelen min bɛ yen, o ye u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, sabula jamana in bi, a bɛ yɔrɔ min na bi, a mago bɛ o de la. Wa an b'a dɔn k'a fɔ fana, an ka maakɔrɔw, olu jɔyɔrɔ ka bon, sabula bulon kɔnɔ kumaw ani ayiwa dugu kuma a ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ olu de fɛ. Mais e yɛrɛ kun, i bɛ ayiwa welewelekan jumɛn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, min b'a to mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, ka bɛn sabati ani ka bɛn sinsin, ani ni an ye ko tiɲɛtɔla ye, an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'a ko dilan, sabula bi o nafa o bɛ segin an bɛɛ lajɛlen ma? Yalima i bɛ mun fɔ o kuma na? Ne bɛ mun fɔ la fɔlɔ, n'an y'a ta jamana la, fo danaya de ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye, i kɔfɛ mɔgɔw dalen tɛ la, a bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, o se ka kɛ. O mais n'u dalen b'i la k'i bɛ tiɲɛ de ka, walayi, hali ni minnu banna laban na, u bɛ far'i kan. Fo i ka tilen de, dutigi, fo i ka tilen i ka du kɔnɔ, jama ɲɛmɔgɔ, fo i ka tilen i jiko ka ɲa. Ne yɛrɛ ye jiko bɛ ma filɛ, ne bɛ suɲa la, ne bɛ kalon tigɛ la, ne bɛ fɛn bɛɛ la. Ne ko aw ma ko aw sabari, ni de ka ɲi. N bɛ n ba bugo, n bɛ n ba, n mako tɛ duwadenya la. Ne bɛ se k'a fɔ ma i ka kɛ duwaden ye ka da o la. A bɛ sɔrɔ o de la dɛ, pour que an ka don da kelen fɛ. Walayi, n'an dari ɲɔgɔn na, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, ne b'a dɔn ni masina kari masina mun bɛ yen, n'a ye a ka hɛrɛ ye, ne ka hɛrɛ de ye, n ka gɛlɛya y'a ka gɛlɛya de ye, e bɛ sɔn ka tugu a kɔ. Mais e dalen b'a la, n'a ye mun fɛ ɲɛ, a bɛ bɔ, a bɛ mun kɛ, o n'o tɛ kelen. I tɛ se ka don da kelen fɛ dɛ. Kelen de b'a kɛ ka kari, ka sɔn ka tilen. Kari ye jumɛn ye? E ye dɔrɔmɛ 10 sɔrɔ, ne y'a falen, an mɔgɔ 10 de don, n ye dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ di bɛɛ ma. Ɛ sika bɛ yen wa? Mais ne ye segin bila n kun ka fila d'aw ma, aw bɛ tugu ne kɔ wa? Fo an ka sɔn o de ma, ka da la Ala ye fɛn min d'i ma, i b'o sɔrɔ yanni ka sa. Fɛn min fana ni Ala ma bila garijɛgɛ la, tɔɔrɔ. An ka hasidiya to yen, ka juguya to yen. E ne ko Jalo tɔgɔ bɛ fɔ, o tɛ bɛn ne ma. Ala de dun ye tɔgɔ di ma ne ma, ne bɛ o bɛ mun ɲa ne don o don? A bɛ dɔ b'i yɛrɛ la. An ka hasidiya de ka bon kosɛbɛ, parce que du moment dɔ tɔgɔ fɔra dɔrɔn, n'ale anw yɛrɛ ka siya la, maninkaw, a b'a la dɛ. A ka fɔ kari dɔrɔn, baara sɔrɔ la. Ɛ wale k'an k'o dɛmɛ, n'o kari sinna, n'o bɛ se ka kabila ta, an k'o dɛmɛ pour que an bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. Mais o fana b'a la, mais telenbaliya juba in bɛ telenbaliya bolo dɛ. Ɲamɔgɔ e bɛ ne b'aw ɲɛfɛ san, 100 000 dira ne ma ko an k'a kɛ an ka dugu musaka ye. Ne ye 80 000 bila n kun ka 20 000 yira aw la. Aw dara la ko 20 000 de dira, mais du mɛn n'aw y'a dɔn ko 100 000 de aw tɛ kɛ n fɛ tuguni, aw tɛ n ka kuma lamɛn. An ka waati ale bɛ ka sɛnsɛn ka se, nka ne fa, yanni an ka bɔ kuma kɔnɔna na, i yɛrɛ bɛ TV Cherifla, i b'a dɔn a sigi ni bi cɛ jamana in kɔnɔ, a ye ko caman kɛ. A boliyɔrɔ nana bɛn fɛn fana kan, fɛn min ni a bɛ a yɛrɛ kuntigi bolo san caman, n'o ye danbe ani jogo. Yalima a ka o san dama damani baara in bi, Ala y'a latigɛ anw kana an danbe kɛ, ayiwa Mahina, ayiwa kumada b'e bolo bi k'a fɔ, yalima télé in yɛrɛ, a ka o wuli ka jɔ ani Cherifla yɛrɛ, ayiwa a ye jɔyɔrɔ min ta, yalima e bɛ se ka min fɔ a la? Ani fana télé in, an mago bɛ maakɔrɔ duwaw la, i ka duwaw kɛ télé in ye kosɛbɛ, min b'a to a ka laɲini ye min ye jamana in taa ɲɛ na ani jamanadenw farali ɲɔgɔn kan, o bɛ se ka sabati cogoya min na. An bɛ Ala tanu, ka kila tanu, ka tila k'an karamɔgɔ tanu. Hayidara ka télé so sigi ni bi tɛ. Depuis a ma si télé ma fɔlɔ, Hayidara ka nali fɔlɔ fɔlɔ mun kɛra Mahina yan, aw mɔgɔ dama dɔw de tagara bila misiri la. A dun na alimamɛba ma na, a ka dankan ma na, mun yɛrɛ dalen b'o kan o si ma na. Ne b'o la, anw tugura a kɔ ka taga misiri in na. I y'a mɛn, o tuma peut-être ni mobili bɛ k'a bolo, mais ko nin ma nin mobili o tuma. Mais ka taa o la fo ka taga bila ne yɛrɛ ka taga fo a ka du misiri la, ka juma 2 seli, ka yasini karan 2 kɛ, ka kuluwala karan 2 kɛ, ni madu sababu la, Sanba sababu la. Aa, ka tila ka taga teleso in tagara visiter o yan'a ka ban. Tele in sigilen ni bi tɛ, ne ma da la. Hali ne dencɛ mun bɛ Arabie Saoudite, a ye arajo dɔ bila ka na a ni mɔgɔmuso ma. Tele in dɔrɔn, Hayidara ka kuma dɔrɔn de b'a la. A bɛ Maka de o, mais Hayidara ta in de b'a hakili la pour que du kɔnɔ mɔgɔw k'o faamu. O sɔrɔla mun na? Tiɲɛ ni hɛrɛ min sɔrɔla a ka ko la, dugu in yɛrɛ ɲinɛ, anw ye hɛrɛ sɔrɔ Hayidara kosɔn sigiyɔrɔ caman. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Sanba ni Hayidara dencɛ nana yan ka na dugawu kan ka sugu ɲɛ. Han, o Sanba kelen in, mois d'octobre la, u nana ses kan ka mɔgɔ musokɔrɔba 2 ni cɛkɔrɔba kelen, u nana dɛmɛ d'olu la. O sababu sɔrɔla jɔn na? Hayidara ka hakili ɲuman ye, hakili a y'u ninnu de former ka hakili d'u ma. Bi anw o hɛrɛ, Mali dunan yɛrɛ b'a kɔnɔ, anw tɛ sugu ni dunan yɛrɛ b'a kɔnɔ. Min bɛ ne fɛ k'a fɔ la, ka dugawu kɛ, se mun b'a ɲɛ hali bi, Ala ka se wɛrɛ d'a ma, parce que an b'a dɔn a ka se ɲini tɛ fanga wɛrɛ ye pour que mɔgɔw bɛ lafiya, komi diinɛ bɛ faamu. Ɛ baya mun filɛ nin ye, o dun n'a ka kuma a ka kasi di dɔ la, a ye mɔgɔw lafiya. A ko baya k'ale yɛrɛ ka baya bɛ denmisɛnninw de kan. Ne bɛ yɔrɔ min na sisan, ne bɛ se ka kɔkɔ ta ka taga mɔgɔ fɛ yan, i y'a dɔn o tɛ bɛn. A y'a a kɔrɔ mun fɔ an ye? Parce que ca ka dun diinɛ la ten, i tɛ se ka ten tɛ diinɛ la dun ye o. I b'a dɔn fɛn de b'a la, juman b'a la, n'i y'olu dɔn k'a tanaw dɔn, ɛ hakili conscience b'i gɔrɔn di. Donc a y'o dun bɛɛ hakili la. An bɛ mɔgɔ ka taga i jɔ n ye baya kɔ ye, n b'a kɛ, i b'a dɔn a kɔrɔ ye mun ye. O fɔlɔ, an bɛ dugawu kɛ arajo su ni a tigibaga ye, n'o ye Hayidara n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ, fɛn fɛn bɛɛ a entourage la, a ka famille n'a a bɔnɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen, a n'a baaraɲɔgɔn. An bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛya la, u bɛ hɛrɛ min baara la, Ala k'a taga ɲɛ, Ala k'a taga ɲɛ. O miiri de b'an na. Aw mun ba baara la u bolo, sini kɛnɛya ni lafiya, Ala k'a d'aw ma. Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. An kɛnɛ ma man gɛlɛn o. Adamaden, n'i si sera yɔrɔ dɔ, i kan k'i miiri alikiyama de la. Ale sababu bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ dɛ, parce que tant que n ye mun fɔ, jigo ma ɲa, foyi tɛ yen. Lanbe tɛ sɔrɔ jigo kɔ, diinɛ tɛ sɔrɔ jigo kɔ, foyi de tɛ. Tant que ni jigo jigo tɛ, foyi foyi tɛ se ka dilan. Donc mɔgɔ min bɔ faranfasiya d'i ma ka dunan bɛɛ ladɔnniya la, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'a taga ɲɛ, Ala ka sini kɛnɛya d'a ma, k'i la hɔrɔmana barika arajo teleso yɛrɛ, Ala ka a ɲɔgɔnna caya. An mun bɛ baara la, a ka si d'aw ma, ka hɛrɛ d'aw ma. An bɛ dugawu la su ni tile. A b'an bɛɛ nafalen bɛ, a bɛ yɔrɔ bɛɛ, a bɛ ne bolo yan. Amina, Ala sago sago. An fa, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. An bisimilali i fɛ bi, ani fana kɔnɔjɛlenya kan minnu ni i y'a bɔ i yɛrɛ kun na k'a lase diɲɛ ma. Maa caman de bɛ yen bi, a caman ye faamuya sɔrɔ jugoko la, caman ye faamuya sɔrɔ danbeko la. Wa dutigi caman sigilen bɛ nin waati in na jabaranin kɔrɔ, a bɛɛ ye a ka fɛ ye, walima a bɛɛ bɛ min kan a y'o ye. O sababu bɔra e de la. O la, ka Ala deli, Ala k'a ɲɛ min la. Ni Ala n'a kira sɔnna a ma, waati wɛrɛ, ni Ala jɛnna n'a ye, an na sigi kɛ ka kuma fɛn wɛrɛ kan min ni nin tɛ kelen ye. O la, an balimaw, an bɛ segin ka na aw ma. An kun y'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ Mahina ni ani an fa n'an ka cɛkɔrɔba kun bɛ ka musalaha fɛn min kan. Hakili la, aw bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ Mahina ni yɛrɛ nana na cogo min na, a n'a sigira cogo min na, ani minnu minnu bɛ sigiw kɔnɔ, ani dugutigi minnu tɛmɛ tɛmɛna. A da sera nin bɛɛ lajɛlen ma, i n'a fɔ aw yɛrɛ kun bɔra k'a lamɛn cogoya min na. O la, kuma minnu fɔra, an kelen kelen ka tɔmɔta bɛ sɔrɔ a la, min b'a to an bɛ se an ka maninfinya dilan n'a ye. A da sera kuma minnu ma, i bɛ taa sɔrɔ an kelen kelen a dɔɔni dɔɔni, an k'an jija ka se ka fitinin minnu b'an na k'u sama ka bɔ an na, min b'a to jamana in bi a bɛ cogoya min na, a bɛ se ka dilan cogo min na, a ma tiɲɛ, a ma dankari. O la, Serifila Jabaranin ka laɲini tɛ foyi foyi ye, Mali tun bɛ fɔlɔ an ka maakɔrɔw bolo cogo min na, walasa ka se ka segin ten an danbe kɔnɔna na. O la, k'aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu sɔgɔlen na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan, kɛrɛnkɛrɛnya la jamana kɔkan mɔgɔ caman de bɛ yen min ni u ye nin kuma in mɛn f'u farikansiw bɛ ci, sabula olu bɔra ka sɔrɔ jamana in bɛ cogoya min na, u b'a dɔn, ani a bɛ cogoya min na bi. A caman bɛ yen, u bɛ weleliw kɛ k'u ka dusukasiw yira ani Kuma minnu bɛ fɔ k'a nafaw yira, an b'a dɔn an hakili b'aw la. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw bɛ waati o waati, ka Ala deli Ala ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye, ani aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka hɛrɛ k'aw ye. Aw minnu bɛ jamana in kɔnɔ, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, ka Ala deli Mali, Ala k'a sabati, malidenw Ala k'u bɛn, k'u don da kelen fɛ, k'u bɔ da kelen fɛ. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu.